Mali ale ni Arabu Saoudite tun bɛ ɲɔgɔn na donc u dɛsɛra ɲɔgɔn na u taara tiro bi la Mali kɔni gagnera tiro bi la yan'an ka don détail la n bɛna Mali ka 11 fɔlɔ de filɛ nin ye donc 11 de départ la Garde Sissoko bɛ yen donc fɛn min ye Sanogo ani Makalu ani Doumbia donc ani Kone n'o ye Sékou Kone ani Wilson Samake ani Tia donc ani Sidibe ani Jakite ani Sinate donc ani Sunayogo donc Mali sera ni nin 11 de donc fan dɔ in na o ye Arabu Saoudite ka 11 ye donc Mali ka 11 de b'anw intéressé Mali kɔni donc an sera ka match ni an ka gardien dɔ ye Emile Doucouré donc mun sera contre français donc ale tun blessera donc fɛn Fuseni Jawara donc a jouera ni a ye nin gardien de choisir alors que gardien mun ye premier match joué contre Panama o tun bɛ yen donc an t'a dɔn fɔ a kɔni a ye nin gardien de choisir donc buteur la Mali fanfɛla la Wilson Samake donc ale ni Gawusu Jakite donc ninnu mɔgɔ fila de bɛ Mali ka bi dɔn donc a yɛrɛ b'a dɔn match tɛmɛnen na u ye bi dɔn donc Wilson Samake match tɛmɛnen na a ma bi dɔn mais match fɔlɔ la a tun ye bi dɔn donc a b'a kɛ 3 match kɔnɔna la a sera ka 2 bi dɔn donc o b'a yira k'a fɔ a ka fɛngɛ a ka bila c'est intéressant donc ale ni Gawusu Jakite donc ninnu mɔgɔ fila donc u ye fɛn dɔ yira maliyɛnw na k'a fɔ ko an ka équipe A ko kani mun bɛn'ale ko normalement ko kan ka place dɔ kan ka d'u ma donc ne kɔni bolo u ye fɛn min yira terrain na nin tournoi in na donc ne bolo o ye ninnu mɔgɔ fila ninnu donc u bɛ place dɔ mérité an ka équipe A la donc n'an ka équipe A ta k'a lajɛ joueur ɲɛnama wɛrɛ tun bɛ yen donc mais ninnu mɔgɔ fila donc ne bolo ninnu tun ye Mali fanfɛla la meilleur match ye donc Sékou Kone fana an bɛ se ka ale fara ninnu kan donc mɔgɔ fila ninnu an bɛ se ka ninnu bila fɛn min yɔrɔ la. Si résultat donc a mauvaise nouvelle ye fɛn min ye donc Mali éliminera parce que nin tournoi in na donc n'an mana taa tiro bi la donc e bɛ 2 points de ta donc équipe dɔ in na 1 point bɛ di olu fana ma donc o bɛ Mali kɛ 4 points ka sababu kɛ donc Mali contre France donc a ye 2 points ta la bi fana 2 points ta nin match in na donc Mali u bɛ Mali kɛ 4 points donc a yɛrɛ ɲɛ b'a déjà Arabu Saoudite donc 4 points donc o bɛ Mali éliminer hali ne ka sɔrɔ France ka match ma joué man ka nin video in kɛ waati min na donc possibilité foyi tɛ Mali bolo ka qualifier nin tournoi in na malheureusement o de don donc Jeux olympiques la an ma se ka taa yɔrɔ jan na an bolo ko nin tournoi in na donc ko an ka équipe bɛ se ka taa yɔrɔ jan na mais malheureusement donc Mali bɛ ja nin yɔrɔnin na donc a yirala k'a fɔ ko samedi ko Mali bɛ match wɛrɛ joué donc n'o ye match déclassement mais nin tournoi kɔni na kɔni Mali éliminera donc Mali balontan yɛrɛ b'a dɔn cogo min na a kuma ka ca joueur talenté caman b'an bolo donc an ka académie kan ye joueur formé la donc a yɛrɛ ɲɛ b'a la Gawusu Jakite ninnu donc ani Sékou Kone ninnu bɛ formera Mali la donc ninnu man ka fɛn min yira terrain na i b'a dɔn ko an ka académiciens bɛ baara la mais Mali balontan gérer cogo de man ɲi donc o de y'an ka problème ye n'o tɛ n'i y'a mɔgɔ kura dɔ i kana ɲina k'i abonné i kana ɲina ka video like ka partager nin de tun b'an bolo aw bɛ merci beaucoup a kan bɛ waati wɛrɛ ma donc an b'a fɔ bonne chance pour la suite.